Demiseni selantolanta bunagun kan farafinagun kan cɛmanu ko don minnu si ma tɛmɛ san 17 kan n'an ko Coupe d'Afrique des Nations CAN U17 o nata éliminatoire o ɲɛbila ɲɔgɔndanw hukumu kɔnɔ ɲɔgɔndan dɔ bɛ senna Senegali jamana kan a tɔgɔ tournoi IFOA a bɛ cɛmanu ko fɔ minnu si ma tɛmɛ san 17 kan o ɲɔgɔndan tun kan ka daminɛ kunu kari octobre kalo tile 20 san 2024 na a bɛ jamana 8 de ko fɔ nka ɲɔgɔndan ma se ka daminɛ ka da kan jamana 3 serantolantana caman sisan tɛmɛna san 17 kan i n'a fɔ kafu ka sariyaw yɛrɛ ɲini cogoya min na o jamanaw la Guinée Conakry serantolantana 10 sisan tɛmɛna san 17 kan Sierra Leone o serantolantana 5 sisan tɛmɛna san 17 kan Guinée Bissau o serantolantana 5 sisan tɛmɛna san 17 kan a bɛ fɔ min ma ko test IREM o de kɛra o kɔrɔ b'a jira jamana 8 na minnu tun ka kan ka tournoi IFOA ɲɔgɔndan ninnu tan Dakar Senegal jamana kan a tɔ ye jamana 5 de ye o jamanaw Senegali jatigi Mali Mauritanie Libéria ani Gambie poule kɛra kelen ye n'an ko poule unique jamana 5 ninnu Senegal Mali Mauritanie Libéria ani Gambie min ye Mali ye ale serantolantana 20 de bɛ kɛnɛ kan ka Mali jɔyɔrɔ fa Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Adama Jɛfila Jalo y'a jira ko ale bɛ jɔnjɔn de fɛ hakilina jiginna jɔnjɔn tɛmɛnen bɛ Mali de bolo Mali serantolantana 20 in na a bɛ lahala ka ɲi test IREM ma mɔgɔ si minɛ k'a kun cɛ ni denmisɛnnin serantolantana wɛrɛ ye cɛmanu ko don minnu si ma tɛmɛ san 20 kan n'an ko CAN U20 o nata éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw bɛ senna min bɛ tournoi IFOA B ko fɔ Lomé Togo jamana kan Burkina Faso ale ni Côte d'Ivoire ka ɲɔgɔndan tun kan ka daminɛ kabini nɛgɛ 15 waati o ye Burkina Faso ka boko filanan ye a ka boko fɔlɔ la a ye se sɔrɔ Nigeria kan Nigeria kanankolo Burkina Faso celu kelen min ye Burkina Faso forobatɔn degeli karamɔgɔ ye Oscar Baro a y'a jira k'ale bɛ se de ɲini Côte d'Ivoire ɲɛkɔrɔ ka d'a kan n'a ye se sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔndan tɔ nɔgɔya o kɔrɔ b'a jira k'ale bɛ se ka se sɔrɔ ka jɔnjɔn ta ka taa Burkina Faso jamana kan munna n'i ye se sɔrɔ Nigeria kan k'a sɔrɔ Côte d'Ivoire kan tournoi IFOA B kɔnɔna na o ye nparɲɛ belebele ye min ye tournoi IFOA B in ye min bɛ serantolantanaw ko fɔ cɛmanu minnu si ma tɛmɛ san 20 kan n'a bɛ senna Lomé Togo jamana kan a bɛ kun cɛ ni octobre kalo tile 31 nata VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré kala seli don